me utukalo kile tana sibiri samba fla ani muganani amunu sogolindo ana maliko no maliko kan maliko na funi bololo sirofe obla jari nyatuma o bismillah bi aka kuna funi ulukeneka kuna funi damnela kasangani kunu ngo juma utukalo kile kono to insamba fulani muga annani jirpani oye anga jamana fintikla kawka kuna fundi soye olukoni campagne de sensibilisation no koni sigi singa mina ukoni la anga jamana faba koni fa chama fe kama ukoni ka ukulola somika klaka ulako donia ko anga farati kuna funia kolomunu koni be chari mado fe bollo sero sanfe la fe nube kuna funia chejugo bla anga jamana fintila kaw koni tokola walma ka jamana do yere koni aklibo kasangani anga jamana basikili ko o kuna funia uye ko mogo ka u yere farati o kuna funia nuna ukana dala wa ali mamunu fene be ko ulebe bollo sero sanfe la nuye akuna funia uye ka achari ikaro ka fo bollo sero wero sanfe ni obetali ke groupe whatsapp ani kado ka fo réseaux sociaux wero konina koni minanala ikoni misega kasara koni soro kadaka ibisega nyangi fogata ilase kasola don konima ko anga akili sigini anyo kuna funia mime anga jamana kuna fundi so ba olufe walma anyo kuna funia mi soro ka bo dirpa ere yoroko ode chenga ankana na anseme ikado ka fo bollo sira kuna funi kolontila olukonna kunungo juma utukalo kile kono to samba fla ani muga ani nani anga jamana frontier fanga nyema uluko ni communiquer dike kasanga ni Suède ministre mi koni yeshine uga jamana ni jamana wera ni nyogoncheni oyo uga ministre de la coopération internationale pour le développement de la Suède o koni ka kunofunia dido koni yemina ayoke ayreka konti koni sanfe ayira ka kuma konna la ko fo obega binkani wale mi koni kokoro mado Russie jamana bolo ka nyeshi Ukraine jamana makakla ka foko abo au jigida sanwo san ikaro ka fo adamariya de memunu kono mi bo o jamana kono yoro ka nyeshi au mako oteseka ke aya yira ka kuma konna la ko sanwo san abita million ke me chamani o de mon kono mi do anga jamana konna la ka nyeshi adamariya de me ulu koni ma o kama ko ikaro ka fo Suède jamana koni ata ka fo ko olu koni mina dan koni sigi ni wakati na adamadiya de memin koni mi bo ikaro ka fo luka jamana yoro ka nyeshi Mali jamana ani Burkina jamana koni ma ni samba fla ani muga andani konara ni koni ejo an forcel alika kuma oluye hakilla jigina kabini juin kalo temeni na samba fra ani muga annani Suède jamana gouvernement ale koni ye anganiata aka ambassade mi koni be anga jamana ba Maliba oni Burkina Faso ni oye aka la sigidon koni ka oluka so kon datu ku ikado ka fo nyina koni sa bantrolani oye samba fra an muga aninani ba wakati oluye kasangani Suède jamana koni ministeri kani la sele nunu koni anga jamana nyama uye wele bla Suède jamana kala sigidnembe anga jamana konani oye uka ambassadeur koni ni oye son excellence madame Christina Kunel ale koni awele ko fe oye ayirala ka foko biolon fla ani fla debe abulu walma clé saba akata kabo anga jamana ukonnala jamana hydraulique directeur national ni ale koni kado ka fo gestion des eaux et de retenue de Selenge et du barrage de Markala o koni président ale ay communiqué min kon o blala o tukalo kle woro samba fla ani muga annani min kon me kuna foni dike mo koni mako Selenge ani Markala o barrage koni mina daire kasangani o tukalo kle ta ani sabad nata koni ni o bebe tarata do maneke kanyeta wakati o kama ko kuna foni da fa so de barrage den kulo kan koma o koni ka o janto yere la kosobe kada ka ko jiu koni mina yele kosobe Dibolini obe anga jamana alini Senegal jamana frontière koni ni nyogon chela la anga jamana douani mauka sangani uka wulika jo koni usera ka bolo ke ikaro ka fo drogu ni o nyana minima fe o briketi bi wolonfla ani sheki de koni ka minu koni tumi Mercedes korolindo koni konna la ka ikunda ikaro ka fo Senegal kani atume ka bo Bamako faba konna la kuma mina anga jamana douani yo mauko ni mobili na jo muni konna uye mobili ere konna fanta anani bela jarale koni fuye kuma mina usera sheju koni nchukorola koni ma o wakati de la sa u koni tura ka boni ni nyana minima fe nunu koni nyi o kama douane directeur général inspecteur général Amadou Konate akoni folita ko nyeshi kado ka fo anga jamana agent koni mani oye a douanier barakela koni waka ira ka fo ko ulu koni ka wulika jo koni bela jirale mena ke wala saka sega anga jamana koni kishi ni ma kunta nunu ma ani kado ka fo ni nyana minima fe nunu koni konyo ma anga jamana konnala
kasangani baccalauréat o kɔni jaabi bɔli ye min kɛra konongo juma don ɲina kɔni premier national saba de kɔni sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ maa saba olu de kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ premier ya jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ ɲina baki kɔnɔna a fɔlɔ o kɔni ye Bintu Filamuso Jalo kɔni ye ni ale kɛla première nationale kɔni ye ni ale kɔni moyenne sɔrɔ o de ye 17,50 ni a ye o sɔrɔ science exacte la a kɔni ye o série de kɔni kɛ ale kɔni tun bɛ école min na o kɔni de école privée Jinɛ Sira Kulibali kɔni Kalabankurukaw olu fɛ yen nɔ filala Abdel Nazer Jalo ni ale fana tun bɛ lycée privé Le Castor kɔnɔna Badalabugukaw olu fɛ yen nɔ ale kɛra deuxième nationale ni moyenne kɔni ni o ye 17,18 o kɔni ye o la sabanan ale kɔni tɔgɔ de ko Oma Hassan Kamara min ale kɔni ka moyenne kɛra 17,15 ye ni ale fana bɛ lycée Castor la Badalabugukaw olu kɔni fɛ yen nɔ ni maa saba kɔni fola kosɛbɛ ka tila ka tableau ta ka di u ma an ka jamana kalanko ale ministre fɛ. An ka jamana lakanako ministre ni o ye ministre de la sécurité de la protection civile générale de brigade Daoud Ali Mohamedina ale kɔni ni kunnafoniya ninnu lase min kɛla communiqué di dɔ kɔni senfɛ nungo juma utukalo tile kɔnɔtɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn kɔni ka carte biométrique kɔni dilan n'i ma taa a minɛ fɔlɔ ko bɛɛ ka wuli ka taa i ta minɛ n'o tɛ n'i ma wuli ka taa minɛ a wagati la ko a laban bɛna kɛ i bɛ taa minɛli min kɛ fo o na bɔ a la i na fɛn dɔ kɔni sara walasa i ka se k'i ka carte olu kɔni sɔrɔ. Commissariat de police de Ɲamakɔrɔ ni o ye Ɲamakɔrɔ commissariat de police ye ale kɔni commissaire ni o ye Bubakar Dumiya ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ tuguni i n'a fɔ a bɛ u deli ko la cogoya min na ka tɛgɛ kɔni da maa saba kɔni kan minnu ka wara yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ binkani wale kɔni n'u bɛ o ta ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la quartier damadama kɔni kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Banakɔrɔ Sanakɔrɔba Jatula Senu Tabakɔrɔ ale ni Gwana olu kɔni fɛ yen nɔ ni sifinnaka maa saba u ka baara kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ don maaw de fɛ yen nɔ u bɛ sonyali kɔni kɛ u yɛrɛ kɔni kolalɔnnen kun kosɛbɛ walima u ye waleya caman kɔni kɛ ni quartier kofɔlen ninnu kɔnɔna na u bɛ groupe électrogène ta u bɛ panneau ta u tɛ fɛn yɛrɛ de kɔni to yen nɔ fɛn fɛn n'u bɛ se k'o ta ka dɔ kɔni sɔrɔ la k'u kɔni bɛ o bɛɛ de kɔni ta ni wagati in na commissariat de police de Ɲamakɔrɔ olu kɔni tɛgɛ kɛ nin na ko u kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la ni wagati in na Burkina fintigilakaw olu kɔni ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso a karogɛlɛntinɛ tigilama ba dɔ kɔni ni o kɔni y'u ka groupe ɲɛmaa ba dɔ kɔni o kɔni si latunu ka bɔ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ a kɔni fagala Napade dugu kɔnɔna ni o bɛ Sudugi yɛrɛ kɔni commune kɔnɔna la. Tɔ ye kelen. An bɛ taa Centrafrique ni wagati in na Centrafrique kɔni lakana tigilamaw ni o ye a polisi lakaw ye olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ kɛ maa dɔw kɔni na minnu ka baara kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo billet ni o kɔni ye wari ye olu kɔni tun bɛ ta ko o de kɔni dilan o de kama ka sanga ni Centrafrique kɔni polisi lakaw ka wuli ka jɔ kɔni ye a jate minɛla k'a fɔ ko Centrafrique kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangi ni o ye u ka faba ye ko o kɔni kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ ko fo billet dilan kɔni o de kɔni tun bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ o kɔni tɛgɛ kɛ u la ka sanga ni utukalo tile 7 tɛmɛnen san 2024 i ka dɔn k'a fɔ sefa wari miliyɔn 47 o de kɔni yera u nɔ la walima a bɛ taa euro wari 73 bɔyanko la i ka dɔn k'a fɔ ni réseau in u ma saba de kɔni kun minnu tun bɛ baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ bureau d'achat et de vente dɔ de kɔni fɛ ni u ka baara kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ jamako affaire kɔni kɔ Centrafrique yɛrɛ dugu kɔni kɔnɔna la u kama i ka dɔn k'a fɔ Da Silva Molo de kɔni ma ni o yɛrɛ kɔni ye u ka société yɛrɛ kɔni ɲɛma o kɔni o ni a dɔgɔnin ni a ye Yaya Abdoulaye kɔni ye maa ninnu kɔni bilalen kɔfɛ kunnafonidilaw kɔni ɲɛma polisilakaw olu fɛ Da Silva Molo ale kɔni ye kuma ninnu kɔni nkalontigɛ a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko ale ye dollar wali 100 de kɔni ci a dɔgɔnin ma ko o wagati kɔni ye a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ Dubai wa o kɔfɛ a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko kuma in kɔni ye ale dabali ban k'a fɔ ko o wari ninnu kɔni ko o ye phobie de kɔni ye wa o kɔfɛ a dɔgɔnin Yaya fana o fana ma sɔn ka jɔ kumaw kɔni tiɲɛ kɔrɔ o fana ye a yira k'a fɔ ko ale dɔn ko kɔni tɛ ko ninnu kɔni na nka fɛn min ye Abdoulaye Aboubakar ye ale kɔni jɔra ko ninnu kɔni kɔrɔla la a ye a jɔyɔrɔ kɔni fɔ i ka dɔn k'a fɔ société walima u ka ni réseau in kɔni kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko ale de kɔni kun bɛ na ni phobie dilanlen ninnu ye ka bɔ Douala Cameroun ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga Da Silva Molo ani a dɔgɔnin kɔni ka ɲɛfɔli olu kɔni ye ka sanga ni Centrafrique sɔrɔ ko ɲɛdɔbaw kɔni ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ ko phobie kɔni dilanni Centrafrique dugu kɔni kɔnɔna la k'a bɛna se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya ba kɔni don i ka dɔn k'a fɔ Centrafrique kɔni wariko la
Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisigɛ kɛra ni kunnafoniya dabandɔn ninnu de an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la kunnafoniya jɛlenw bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi